an balima dɔ ko muso fila de b'a bolo ko a y'a ka muso fɔlɔ bila ko muso fɔlɔ bilalen a denw muso filanan o banna ka denw lamɔ k'u ladon k'o bɛ cogo di o ma wajibiya kan n'a y'a sɔrɔ darura gɛlɛn tɛ e y'a bila lebu bɛ cɛ de la nk'o de y'a dugawu muso bila ala t'a fɛ ala ye muso bila kɛ fura de ye ni ko lahalaw ɲagamira cogo dɔ la kisi cogo tɛ yen fo bilali de ka kɛ ala ye nɔgɔya kɛ bilali ka daga o de la k'a kɛ fura de sinon ala tɛ bilali fɔ wa in ajamu talaqa fa inna allaha sami'un alim no simin ko ni aya yɛrɛ dɔrɔn wasara ko ala tɛ bilali fɛ parce que ala y'a fɔ cɛ min b'a fɛ k'i ka muso bila a ko ni dan tigɛli ka muso bilali kan a ye kankari da ye dɛ a ko i k'a dɔn ne ala mɛn ni masa de ne ala n bɛ kuma bɛɛ mɛn dɛ n bɛ lahala bɛɛ dɔn dɛ mɛ laɲini yɛrɛ kɔlɔsi dɛ bilali in kana kɛ n b'i ka kuma bɛɛ mɛn bilali in kana kɛ bilali min ni haju tɛ darura tɛ dɛ n bɛ fɛn bɛɛ dɔn bilali in kana kɛ tɔɲali bilali fana ye dɛ o ina jamu talaqa fa inna allaha sami'un alim a ko nin ye kankari da de nin y'a yira ala tɛ bilali fɛ o de y'a to ni dɔnnikɛbaw ko n'i bɛ muso bila ni denw b'a bolo denw kɔlɔsi dɛ denw lamɔ cogo o kɔlɔsi i ka denw fana nafa i ka denw fana hakɛ i janto la dɛ ko tɛ ko ni ne dimina dɔrɔn furu tɛ komi dɔrɔki ko ni funteni y'i minɛ dɔrɔn n y'a bɔ k'a da furu t'o ye koyi sisa de muso bila ka ca fɔlɔ la i bɛ ewa furancɛ ja de kɛ ka sa ɲirigaw de kɛ ko karisa i ka muso bila i t'a mɛn parce que fɔlɔ mɔgɔw u dusukun fɛrɛlen don muɲu bɛɛ sabali bɛɛ u tɛ tɛlɛya ko fɛ mais sisa hadamaden bɛ dusukun kɔrɔlɛ illa ma rahima rabbi ko fitini dɔrɔn ɲi haramu ko fitini dɔrɔn ɲi bila ko fitini dɔrɔn i bɛ n bolo komi n ba hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma n'i bɛ muso bila ni bilali min kɔni ma diro ala ka sariya de la komi sura n y'a fɔ cogo min muso tɛ sali de fulankafoya kunbaba de b'a bolo kafiriya baara de b'a bolo ni ninnu n'a ɲɔgɔnna ma sabati muso la i yɛrɛ ni a cɛ diɲɛ ko n'i b'a bila o la kɔlɔsili kɛ denw masalaha lajɛ dɛ denw masalaha lajɛ dɛ bilali dilolen tɛ ala ka hakɛ de la fo e yɛrɛ dama kunko min b'i yɛrɛ n'a cɛ ciden ko de la yafrukul mu'minu mu'minatu in kariha minha khuluqa aradiya minha akhara a ko mumini kɛ i kana mumini muso ko ka sha dama n'i ye jogo dɔ ko a la i b'a sɔrɔ jogo dɔ b'a la fana o ka di ye o donc hadamaden k'i janto ninnu ɲa muso bila caman min filɛ an ka tile n'an ka wagatiw la sabalibaliya de koyi hikimabaliya do kodɔnbaliya do hinnabaliya do muso n'a denw musow dɔw n'a mɔdenw e b'o bila n'i ye bila sababu in fana n'i y'a kɔlɔsi k'a ɲini i b'a sɔrɔ a caman yɛrɛ dilalen tɛ ala ka diina ka karili ko la yɛrɛ donc ala kan kisira ka tanga mɔgɔw cɛw k'u janto nin yɔrɔ la bilali ala y'a ladaga k'a kɛ fura de ni furuɲɔgɔnma fila cɛ kɛra cogoya dɔ la a tɛ se ka to ɲɔgɔn fɛ furu tɛ se ka continuer cogo si fo muso ka bila bilali ye fura ye o wagati i bɛ muso bila mais haro bilali yɛrɛ n'a ma dilo diina la denw kɔlɔsi donc a ye ɲininkali min kɛ n'i ye muso bila min y'a denw ladonni ni kɔlɔsi la waajibilen tɛ i ka muso filanan ka koyi i ka muso filanan ka denw de ka kɔlɔsiliw ladonni b'a kan mais i ka muso fɔlɔ ka denw tɛ nk'o de y'a to ni ala ciden ko hadisa sahalen b'a la ni muso bilala a denw lamɔni b'ale de bolo n'a ma furu cɛ wɛrɛ ma i muso min bilala de ni denw fitinin dɔ o ma baliguya ale de b'o lamɔ denw bɛ di ale de ma k'u lamɔ cɛmani fo ka taa a se san 7 ma n'a sera san 7 ma silamɛya b'a dɔn a ka so a la ba ni fa n'a yɛrɛ ye min ta bɛɛ t'o fɛ musomani fo ka taa baliguya k'a di a cɛ ma mais Seku Sila Bontemiya a ko silamɛya sariya la ni muso bilala denw ma baliguya fitinin dɔ o lamɔ bɛ ba de bolo de lasiri la ni ba furu la cɛ wɛrɛ ye ba furu o cɛ wɛrɛ ko ba ma ne bi e furu mɛ e ka denw tɛ s'u kɔrɔ dɛ lamɔ bɛ ta ba la
kata bayin fana bala ni ma muso be denw be du o ma ube ni ba dogo muso do be akoro muso do be no o ko ne be se ko lamu lamme bota kata o ma ni ce maso ni denw kata le kaso muso ka ewa bani ewa masurunya mo min be muso la ni munun kasuru afaso la muso la lamu be wuli kata ulu de ma me ka muso fulana lamu to ka de na yere ya ke ni baraji nyini ni masalahe ani demeli abake me na ma ke no yo ataka de dew lamu bu ba de bolonu ba furula abeta ewa ba ma ube ba balima muso munun be lamu be to choko de la ninde le shiriye Michel Silabun teme ani doni ke ba sahalu nyaayira denw koni ni bilali kera lamu yoro ambe denw masalaha de laje uka jinya ko anuka dina ko masalaha be yoromi ni kiribe jamana kono qadi bode laje no ko ni muso bilala de adon fitino lamme bo muso inde bolo me muso yi ana ka faso mo dina tigute koy nin ndon tara lamu abolo abu ka jinya cinya makoto bolo o ka dina be cinya o ka jogo be cinya silamiya sarabe lamu mina ula no ko fa ge dina tigye no lamu na fa ko ni bolo ale koni dina tigi de aba janto dew no ka jinya ko no ka dina ko la ni dew masalaha be fa de bolo qadi be dew mina bala ka na ka mugabu de fama ni masalaha bale de bolo fa bu lamu ola ni qadi ya ye fana fa min fulen ni ni dew tora bolo fa jogo mani koy amma kote ala ko la makote dina la dew jogo be cinya me o ba koni dina tigi de ni dew lamu na o ba bolo ba de be a janto la ka jinya ko ani u ka dina ko aba janto la kullamu konye dew be mina fala ka di bama u ka masalaha be yoromi o de be laje lesiriye sanu ka baluya ba de taro denke sana ka ke sangulon fula lesiriye o de misalamiya masalaha be ko fe dew masalaha silamiya bo de laje no ka masalaha ni ka dina ko ni ka jinya ko be ba fam fela de la qadi budi bama ba mo go bulamu ni silamiya masaha ya laje dew masala be fa fam fela de la ka dina no ka di e wajinya nyana wala qadi budi ewa minye e fama abu lamu donc lamu be yoro juma sisa abe yoro fula de nyokonche ba ube fa me ka muso fula nate afamulawa lamu ba fula de nyokonche imma ba imma e fa me i ka muso fula na adonita kade fonna yi deme Okay, ambalna wala pana yani ndalike ko ambalna sorda sudo ko lube jihadu kele minna biye ube ka minun kumbe ko be ku yaro jihadu kele uludu ya islamu yalla ulube ka nunu min faga yalla uteka alaka jonyumo de faga de wa ube ale chogo bon ni kuma sugu nunu jamana kono jamana munu nye fitina jamana uye amba nyere kursanta fe kanda dola ko ang militaire finitigu ko kulu be kele minnan ka jamana la ubake ka mun faga munun faga ko ba fo jihadi sudero ko yala wuluta ke kasilama nyuma unde faga wa neni mogoma bennin ko sugula jamana kono yawo karmogo chaman tumbu supporter abeda yele mana sisawo dina toyo dina yede tsani ka kuma ibe segesegeli de ke ka delela ude laje neni mogoma bala nko munun fule ya ubenni na jahadu kela ute ite sariya kono khawariji ude do jahadu kela ute chinyali kela ude do e pi kafiru de yu bilala kafiru de ka jamakuru foromelendo ku bila silama jamana wula ka silamiya togo chinya ani ka silamiya chinya nuye utake ka foyi faga ni silama ute u jahadisi be kafiri de faga mi utake ka foyi faga ni silama ute ube jinya yoro kitabu de dilalembe nunu ka jahadu kela ute jahadu kela ute o ube nyuma mununke mogo nyabe la ube dina ko ni nyuma mununke chide nyen fo khawariju kam man kutula ako sheba ma au ka sallite surunya ka salli ma ka qur'ana kalate surunya ka qur'ana kalama ako do be sallu tembe ke komi nyame she nyame ewa nyame kumbere salli no be to tenna komi nyame kumbele ma ko yemruquna min ad-din maruqu sahmi min ar-ramiya ako mi ka kewale u bole no ka akida u bole ndo dina kono komi niye biye ke ka fen sogonai ka fili kata fe manna be sogo ka bona ko fela itokomi
ngode ya to khawarijun ini ali ibn abi talib yere yu kele me alimu ke kafiriye mo jama kulu tilalero jama fancama khawarijun yu ke cinyali kelawde kabayra junubu tigude do ube aqida minna ube komina silamiya mu bilala silamiya ka kote me jama chama mu kafiriya me doni ko do fana yu kafiriya hadisa koso yakhrujuna min al-islam maruqa sahmi min ramiya har Cheikh Abdallah Bumbaji bu kafirani ninde donc ambe ala deli ala ka jamana kisala ka jamana tanga donc jahadu kelawte ube jinya fanyuro yoro jahadu kelawte cinyali kelawde do kafiru kam go feromule unde do ku foromu ku bila silamaw la duru ka silamaw faga ala kan kisi kan tanga ambalma do kana yani ngali ke ko gal misila a jangalinde to kabo korom niya telefon da ka korom ni ta soro ni fani korom ni jangalinde do yalla korom yara be dami yoro jume kata banyoro mo ko do ko lo kam misiri mihrabu jangane do koroma mo koro sisa ne ko dilente koroma sisa wa ha bon kata ni nyesi koroma sisa kata ikini fo innuma abe koro ciiden ko sallallahu alaihi wasallam madinan kawma akoma bayna al masriq wal maghrib qibla parce que madinan kaw ulubu unyesi banyan fadema ako ewa tile bonyoron ani tile binyoro che ko abe qibla bon jamana inte unyesi tile boyoro de lawa ha bon ni tile boyoro akiri nyamfa ana numu yamfa toko ha bani ha bani ani baba wode dowa ala po kenyagang fa ani banyanfa kenyagang fa ni banyanfa fimo fembo ni nyogon cha be qibla fimo fembo ni nyogon che abe qibla ni kanye silima bo o korodoro ibe qibla la donc misiru kam mihrabu be jenge fitini minke bashi to la silama sariala bashi so rasala salam kenyagang fa ni banyanfa fimo fembo no nyogon che abe qibla donc o jenge finiti doni ke ba ko jenge fitini mimbe mirabu jenge fitini mimbe o te torake ni na ya soro ikire jengene ikire yera la corona de korombe yamfede ekere de be koronfe ube kode dilembe koroma donc ninde ye korombe la pew misiri mimbo chogola fo akatila mirabu katile koroma mais ni ewa misiri mihirabi koni nyesi yoro me banya fani kenyega fani nyogonche kebilado bo ko kuma dobe kuma koro dobe mo bolo kono mwewa muso konna make sabali bagaye furu kono akera akache toro bagaye bo ko atora bese kaka demu soro oye sababaye wa awo adon ala bese ka muso do ka jogoya kata akache ma bese ka inyi enyange nae ki ka ko ire chinya nae ka barika boy dewna na sababu bese ka ubo deleta jurujuma qidri kogo minjo ako wa kana abuhuma saliha qidri ani musa donna dugu minna dugu mogo banna ko bismillah kogo do tumbe kogo ntumba fe kabbi qidri yajo musa ko na tundiare be saramina parce que on nana nonu banna kam bismillah e fule ko ka kogo jofu na tundiare be saramina tumami ko qidri tumbe kogo jo kom fo akon nin kogo fulede aliyatime dem fulade tado wa kana tahtahu kanju lahuma ufulaka e wori debe kogo yin koro wa kana abuhuma saliha ufula fana fatu nyamugo nyumade donc ni kogo tumbi na sisa ukam wori mimbe kogo yin koro dugo mogo tumbata me ufayu ka wori indo kogo indo koro ka kogo injoaka woshiya sebelende be
ni demisenu nunun baligu yara ka hakili dafara u be kogo ci ku kan nafolota me na binna sisa dugu mogo bu kan nafolota demisen fitu ma baligu bo fa fana fula fa tu nye mogo nyuma ude ufula fa mogo nyuma de tundo wodi ya tu nye kogo jo uye puru ku kasanu saroye Abdullah ibn Abbas ko ako ala fule kan nin demisen fitunu koloshi ku kan nafolo koloshi ni fa kan nyuma yade ko ala mu yere kan nyuma ya fode ayo fa kan nyuma yade foya tawsiri kra bun kasir ko ni nye sababu ja mogo nyuma ndo yere kan nyuma ya kama ala bese kan mogo ka demba ya koloshi e kan nyuma ya kama ni hada madenna ala bi ka demba ya koloshi ni kan nyuma ya kama aba abarka do idewna abika dewn koroshe abika juriya koroshe e kanyuma yakama awa akisu fana bo chogodela mogo do be ala be se ka ke fana yella jarabini balawuye ika tora ika che ika tora li kati che mana deguli ala be se ka nyama na tora la si dewma ala kan kisi kantanga wa alaikum salam Ebu ni min fo kwante mana la dersu temene ni chide nyele na dabaka abe kabaru ke sinya saba aba fo subhanallazi saqqara lana haja wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun wala bidwa safaru tofo bo konni eyele na ka dabaka ibe wasake ni ninya har ni mallahu akbaru fo ibe sika subhanallazi saqqara lana haja be siko dron fo wa aho ibe siko dron fo iyado tama duwawu ani ni nyele na dabaka fana tekelenye nyele na dabaka sempulu mbe dugu kono mabo dugu kono ibe sheka Allahu akbar fo sinya saba wala subhanallazi saqqara lana haja wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun ibe da o yorola wala dugu ni be bo dugu kono na fana la duwawu mun kanka farako bo re farako yorola yaro ni be boy ka du kono bismillah tawakkaltu wala hawla wala quwwata illa billahi benin fo ni doni ka mobile kono ibe yelene ka motoka ibe kabaru nke sinya saba ka subhanallazi saqqara lana haja wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun fo allahumma inna a'udhu bika an adilla aw dilla aw jilla aw jilla aw jilama aw ajlama aw yujhal aw ajhal aw yujhal alayya ni nyede ni be bo dugu kono donc ibo do de fo yoro fanala donc doyun to min be hadisa in kono o yede ni be tama denyala ibo faraka ko ambe jama min nasisa ni kuma fora do ba fu Allahu akbar ko yalo be de hadisa kono ribawu ala anfusikum awa be do kono ni be kabaru fo afo kabila hakila kana dante me kan korotalila kabaru fo li lesiri bola bashi tola ni kabakura kuma la ere kafo idala Allahu akbar bashi tola ube subhanallah bashi tola o dalay munye dondola ciden ko sebawma yala awte so ate ni son janaye akake arjanna deun tila sabanaywa sebo ko ambo fo awa ko wi arjanna deun tila sabanay ko Allahu akbar o ko awte jena akake arjanna deun uka tilancewa uko kadanye awa konne kam man taw wi arjanna deun tilance den sebo ko kabbarina anya Allah akbar fo donc na nyogona ni kabakura kuma la fora ikafo Allahu akbar bashi tola sunna do mais afo hakela danteme ni kankorta ko jugute minna iba fo hakela mimbe hakela kafo chogola mimbe hakela ni danteme tala kankorta lila kele afulana akanake tekbir li jamae kanyogon kono wakati bentum bo fana fonka fatawnen ka dresula nko an silama yere ko chaman de ba an silama yere bolo jamana nunun kono nu yul date mina dinala andan temena ko chogola ube lesiri tula
ni kuma fora sa mo be mikrota takbir Allahu akbar wa takbir bidia de ninye uba fo ni ma takbir le jamai bidia de ninye lesirite nina ni kuma fora e ko Allahu akbar jani mfana kabakura ko Allahu akbar bumbaji ko ka kaumbenna bashi tola ni nya ka kabaru fo dama ni nya ka kabaru fo dama de aka kaunde benna kabaru fo ni la ama dabo kama ako bashi tola me ka dabo kama an ka ta nyogon fe an ka bila nyogon fe we bidia e lesiri tola dinala shaka an to warba ya ni kalke ko yalla sungorola witilla ambe do min kala yalla wajib do dowa wonno sunna do dowa wonno mustahabu ko sungalo la witri do min be ke sunna de do wajibite sunna de do mustahabu de fen kanunen de do akakala doni ke ba ko kanunen do yere alimamu kabila su dola pour mo kana jate mina ko nim fana yo wajibi de sungalo la ni salli ke ni ma ke duranka salli na sira pour mo kanu jate mina alimami kanka wotri into e su dola akana ke kudai adagara ka ke sungalo la kudai de me doni ke ba ko ni alimami minni famu bala dina famu lemba bula ka to e su dola pour mo kana fana jate mina ko wajibi do kele afulana ate janya alimami kana janya parce que alimamu do be wotiri arakan saba fule safi fula ani araka ewa wotiri arakan saba don be ewa o salli ka ba ube minke ewa arakan laban duwa la woto ke hari arakan saba imbe salli la arakan laban duwa ube min jolla do be se ka 15 minutes ke jolila duwa ndoro do 20 minutes do 30 minutes ni nya dan temede mubalaga ni dan temene mo tonyo de ni nya ni dina fa mubalani jahilan yere jira cide nye miro mi lakala ali hasana la yoro surumande de ro min sabatira cide nyere bura ko da hasana ka kana wotiri la umanja yere umanja ikanka da odela me har ni ma da ola basi tala ika do wore faraka me kana janya ikana janya mugoka awa doni ka ba ko ikana ta sajawo ke fana ka arabo kaundo modo fiye yere boloku da nyogon ka kata mugoka fo ko abese arabun ka abese dawla abe yere jira doni kiba ko nimbe yere jira ewa hari ewa duwawlu kunuti kalalin min fule ka kala komi be qur'ana tajwidi da chogomi doni kiba ko yere manka duwawu fo chogo ani be qur'ana kala chogomi difference kayunu nyogonje qur'ana de be tajwidi me duwawu nunu manka tajwidi ki kan yere nu ye ku kan janu ye chogo ya dola nimbe ye silamiya sariya sosolide abe mogo bolo famute mais mogo nyana e munun be ninfo ede ye jahili ede te fendo ede ye kogolentigi kasorulu munun be ninko sugun ke ulunu ye jahili ute dina do famu tula ute foi la fana ni mogo tonyo ni yere jirate ala kan kisala ka famu damala kan tanga min fo ko ka jurube mogola na banna kasara do kere lembe be min kay nete do kere dola ibe do ke dro na ya suru sheba ya banna de ala be se ka hakli nyumani ala nya siranya ni limana dama chugo mi na be walli hakke usagi ibe do kay wala bo ko afulana ko mogo mi anana juru nyini fe yere baro ni juru dirama atasara ni banna ka juru dini ma fembi lawa ne yo ni fo deresula madu hari kuno si afora deresula ya tawriya tu nya afo tawriya tu yorola esga kuna sini tawriti yorola nya fo deresula ode ya to nko aka deresu lamini hakile ube aka do sitti kuno na ya sora ube sitti kuno mbe tawsir minke ani nyin kali jabu munun ke nabu lamini hakili yani lamini to nyuma nyin kali chama be ni ala sunna ka nyin kali te soma abu sura kono nko ni mugo min te juru sara doni ke ba ko na nani maka juru nyini fe ate juru sare ba do ate juru sara ni ko fana a wori tembolo iye galon tige ibe se ka fo a wori tembolo me kala nyini ka ki ka jifa e ube ka tege fara fenti ka wala
parce que ate juru sara ni mogo min te juru sara hari ni mogo min be juru yere sara wajibi te juru do nyaw juru nya fen kanu ende nyuma yade wajibi te hari min be juru sara wajibi te ka ko ka juru do alaw nyuma yade doro ni fen kanu nendo janko min ta sara ni min ti kan na folo sara ala ko la tutu sufa amwalakum ayre yadu min ye fen do bale na dira ma ti kan na folo saga ba tinya kan na folo do ma سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ambal ma do ko muso fola de ba bolo ko aya kam muso folo bila ko muso folo bila le a dew muso fulana o banna ka dew lammo kula do ko be chodi uma wajibi akaw na ya suru darura gelente ya bila lebu be chede law ngode ya do muso bila ala tafe ala ye muso bila ke furade ni ko la halaw nyagambira chogo dola kisi chogo te fo bilali de kake ala ye nogoya ke bilali ka daga wode la ka ke furade sino ala te bilali fo wa in ajamu talaga fa inna allaha shamiyun alim no simin konni aya yere doron wasara ko ala te bilali fe parce que ala ya fo ce min ba fe ki ka muso bila ako ni dan tigeli ka muso bilali kan aye kan kari dayde akoy ka do ne ala meni masade ne ala be kuma be mede be la hala be do de me la nyini yere koroshi de bilali kana ke mbi ka kuma be me bilali kana ke bilali mi ni hajute darurate de mbe fembe do bilali kana ke tonyali bilali fana de wayna jamu talaqa fa inna allaha shamiyun alim akon ni kankari dade ni yaayira ala te bilali fe wodi ato ni doni ka ba ko ni be muso bila ni deum ba bolo deum koloshi de deum la mo chogo o koloshi ika deum fana nafa ika deum fana hakke I jantola de kote ko ni ne dimina dro furu te komi droki ko ni funte ni yimina dro nya bo kada furu to yekoy si sade muso bila kacha folola ibe ewa furanse jade ke kasa nyiriga ude ke ko karasa ika muso bila itame parce que folo mogo udusukun ferelendo munyu be sabali be utetele ya kofe me sisa hada madembe dusukun korole illa marahim rabbi ko fitini doro ni haram ko fitini doro ni bila ko fitini doro ibe mbolo komimba hada madenki yere kolosi nonoma ni be muso bila ni bilalin min ko ni madiro ala ka sariya de la komi sura nya fo chomi muso te sallide fulanka fo kumbaba de ba bolo kafriya bara de ba bolo ni nuno na nyugo na masabati musola ire ni ache jinya ko ni ba bila wala korosili ke dew masala halla jede bilali dilolente ala ka hakke de la fo e yere dama kunko min bi yere na che ciden ko de la yafrukul mu'minu mu'minatu in kariha minha khuluqa aradiya minha akhara ako mu'mini ke ikana mu'mini muso ko kasha dama ni ye jogo do ko ala iba soro jogo do bala fano kadiyo donc hana maden ki janton nunya muso bila chama min fule anka tile nanka wakati mula sabali bariya de koy hikma baliya do ko don balere hinna baliya do muso na dew muso dona modew bo bila ni ye bila sababu infana ni ya koroshi ka nyini iba sura chama yere dilalunte alaka dina ka karli kola yere donc alaka ngisira katanga mo cew ku janto ni rola bilali ala ya la daga ka ke furade ni furu nyogoma fula chama ce kera chogo ya dola atese ka to nyogon fe furu tese ka continue chogo si fo muso ka bilali e fura wo wakati be muso bila ni haro bilali yere na madilo dinala deun koroshi donc ayen nyinin kalim minke ni muso bila mi nya dewla do ni koroshi la wajibilente ka muso fulana ka koy ika muso fulana ka deunde ka koroshi ni la doli baka ni ka muso fulaka deunte ngode yato ni ala e ciren ko hadisa salim bala ni muso bilala a dewla moni bale de bolona ma furuce warema i muso min bilala de ni deun fitini do ma balugo ya ale de bolamo deun be dia ale de ma kulamo cemani
fo ka taa a se san 7 ma n'a sera san 7 ma silamɛya b'a dɔn a ka so a la ba ni fa n'a yɛrɛ ye min ta bɛɛ t'o fɛ musomanin fo ka taa baliguya k'a di a cɛ ma mais Seku Sila Bontemiya a ko silamɛya sariya la ni muso bilala denw ma baligu do fitini don o lamɔ bɛ ba de bolo de lasiri la ni ba furu la cɛ wɛrɛ ye ba furu o cɛ wɛrɛ ko ba ma ne bi e furu mɛ e ka denw tɛ s'u kɔrɔ dɛ lamɔ bɛ ta ba la ka taa ba in fana ba la ni ma muso bɛ denw bɛ du o ma ou bien ni ba dɔgɔmuso dɔ bɛ a kɔrɔmuso dɔ bɛ n'o o ko ne bɛ se k'o lamɔ b'o ta ka taa o ma ni cɛ ma sɔn ni denw ka taa ale ka so muso ka masurunya mɔgɔ min bɛ musow la ni minnu ka surun a faso la musow la lamɔ bɛ wuli ka taa olu de ma mais ka muso filanan lamɔ t'o kan dɛ n'a yɛrɛ y'a kɛ ni baraji ɲini ni masalaha ye ani dɛmɛli a b'a kɛ mais n'a ma kɛ n'o ye a t'a kan dɛ denw lamɔ b'u ba de bolo n'u ba furu la a bɛ taa ba ma ou bien ba balimamuso minnu bɛ lamɔ bɛ taa o cogo de la nin de ye lɛsiri ye Seku Sila Bontemiya ani dɔɔnikɛbaga sahalenw y'a yira denw kɔni ni bilali kɛra lamɔ yɔrɔ an bɛ denw masalaha de lajɛ u ka diɲɛ ko ani u ka diinɛ ko masalaha bɛ yɔrɔ min ni kiiri bɛ jamana kɔnɔ kadi b'o de lajɛ n'o ko ni muso bilala de a denw fitinin lamɔ bɛ muso in de bolo mais muso in a n'a ka faso mɔgɔ diinɛtigiw tɛ koyi ni nin denw taara lamɔ a bolo a b'u ka diɲɛ tiɲɛw ma ko t'u bolo u ka diinɛ bɛ tiɲɛ u ka jogo bɛ tiɲɛ silamɛya sara bɛ lamɔ minɛ u la n'u ko fa ye diinɛtigi ye n'u lamɔna fa kɔni bolo ale kɔni ye diinɛtigi de a b'a janto a denw n'u ka diɲɛ ko n'u ka diinɛ ko la ni denw masalaha bɛ fa de bolo kadi bɛ denw minɛ ba la ka n'a ka mɔgɔ a b'u de fa ma ni masalaha b'ale de bolo fa b'u lamɔ o la ni kadi y'a ye fana fa min filɛ nin ye ni nin denw tora a bolo fa jogo man ɲi koyi a ma ko tɛ ala ko la a ma ko tɛ diinɛ la denw jogo bɛ tiɲɛ mais u ba kɔni ye diinɛtigi de ni denw lamɔna u ba bolo ba de bɛ a janto la u ka diɲɛ ko ani u ka diinɛ ko a b'a janto la k'u lamɔ ko ɲɛ denw bɛ minɛ fa la k'a di ba ma u ka masalaha bɛ yɔrɔ min o de bɛ lajɛ lesiri ye san'u ka baliguya ba de t'a dɔn denkɛ san'a ka kɛ san 7 lesiri ye o de ye dɛ mais silamɛya masalaha bɛ kɔfɛ denw masalaha silamɛya b'o de lajɛ n'u ka masalaha n'u ka diinɛ ko n'u ka diɲɛ ko a bɛ ba fanfɛla de la kadi b'o di ba ma ba mɔgɔ b'u lamɔ ni silamɛya masalaha y'a lajɛ denw masalaha bɛ fa fanfɛla de la u ka diinɛ n'u ka diɲɛ ɲɛnama la kadi b'o di min ye fa ma a b'u lamɔ donc lamɔ bɛ yɔrɔ jumɛn sisan a bɛ yɔrɔ fila de ni ɲɔgɔn cɛ ba ou bien fa mais i ka muso filanan tɛ